Bon, ne bɛ se ka min fɔ projet in kun kan, n bɛ fɔlɔ ka barika da Ala ye, parce que projet in bɛ daminɛ don min, a kɛra ne ɲɛna san 5 kun don. Ayiwa, a bɛ ban bi, a fana kɛra ne ɲɛna. Donc ne bɛ barika da Ala ye. Nka projet in, a kun bɛ bɛn, tilenya ani ka se ka fanga don sariya la, a kun b'o o de kan. A sigira Bamakɔ yan, nka a bolofara tun bɛ région caman na. A tun bɛ Tɔnbukutu, a tun bɛ Kayi, a bɛ Sikaso ani Gawo. Projet in kɔnɔna la, baara kɛra de, u nana de ka na baara kalifa baɲumankɛ tɔn minnu bɛ adamadenya sariyaw ɲɛnabɔ, k'a sɛmɛ olu la. I n'a fɔ a waati ne tun ye WILDAF Mali ɲɛmɔgɔ ye, donc anw sen donna projet in na. Ayiwa, tɔn caman wɛrɛw, olu sen donna projet in na, mais a ma dan tɔnw ma. A baara, an tun y'a kɛ ka a bonya ani a kalifa ministère saba la: ministère de la Justice, ministère de la Réconciliation, de la Paix et de la Réconciliation, ani ministère de la Promotion de la Femme et de l'Enfant. Se ka mun fɔ projet in kan en tant que ministère de la Promotion de la Femme est que JUPACS ye an ka partenaire ye, partenaire mu a ka activité fɛn fɛn depuis nin y'a 10 ans ye, ni clôture filanan de ye. Tantôt an ye fɔlɔ, an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ye ministère sen don o baaraw la. Filanan fana, an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Komi n y'a fɔ cogo min ka discours kɔnɔ, a ye an dɛmɛ, an ka structure rattaché, a y'olu dɛmɛ baara caman na, tel que ka violence ɲangata wale min bɛ ɲɛsin ma k'i ye cɛ ye wali ye muso ye, ka to k'o kɔnɔkow ɲɛfɔ, ka sensibilisation kɛ, ka information di o kan. Donc o bɛ ministère ka axe prioritaire kɔnɔ. Donc o y'an dɛmɛ baaraw la. Donc ani communauté bɛ baara kɛ, ani an ka cible bɛ baara kɛ. An ka cible ye musow, denmisɛnninw ani denbaya. N'i y'o denbaya ko fɔ, i ye cɛw ko fɔ. Donc JUPACS ni an ka cible bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka u ka projet bɛ région caman na, donc région bɛɛ la, u n'an ka direction régionale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka baara dɔw nɔgɔya anw yɛrɛ bolo, anw sen ma yɔrɔ minnu sɔrɔ. N bɛ se k'a fɔ k'an ye wasa sɔrɔ, ministère ye wasa sɔrɔ, parce que n'i bɛ ko o ko kɛ, n'i bɛ a dɔn ko ministère y'i ka département tutelle ye, k'aw aw ni ministère bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, kuma o kuma i bɛ an ɲin don i ka baaraw la, an bɛ se k'a fɔ k'o ye wasaba ye, parce que o tɛ kɛ kuma bɛɛ. Avocats sans frontières ye baarakɛ jɛkulu ye mun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Canada ma. Donc Canadiens ka baarada jɛkulu sigilen don sen kan, mais a bɛ baara kɛ Afiriki jamana caman na, ni anw ka Mali b'o la. Baara ɲɛsinnen don mun de ma fɔlɔ? Avocats sans frontières ka baara ɲɛsinnen don ka se ka dɛmɛ don adamadenw ma, u ka hakɛw bɛ se ka sabati u sigiyɔrɔ la cogo min na. An ye baara kɛ projet min kan, projet in kɛrɛnkɛrɛnnen de don ka se ka minnu ka hakɛw ni ɲangata kɛlen bɛ u la, olu bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na, fanga lasɔrɔ cogo min k'u ka hakɛw lasɔrɔ. O ye kelen ye. Filanan, bɛn ni kelenya, o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na, an ɲɛsinnen bɛ o fana ma. Donc o baaraw kɔnɔna na sa, an bɛ laɲinini de kɛ ɲangata kologirin minnu bɛ yen, n'olu bɛ dankari adamaden yɛrɛ ka adamadenya na, n'o olu n'a ɲɔgɔnna caman, an bɛ baara kɛ olu kan. Donc o ɲangata wale yɛrɛ misali dɔw bɛ se ka kɛ sababu bɛ se ka na ka mɔgɔw faga, ka mɔgɔw ka sɔrɔw bɛɛ nagasi. Donc an bɛ baara kɛ olu kan. O kɔfɛ sa, n'a ko ko n ka kuma projet yɛrɛ ka san 5 kɔnɔ, yɔrɔ an ye projet in daminɛ san 2021 na. Donc a bɛ ban san 2025 in na. Donc an bɛ se k'a fɔ a ɲɔngiritɔla don ka ban. Mais o baara kɔnɔna na, Avocats sans frontières ye jɛkulu ye, ni min nana yɔrɔ la, a ti sin ka baara kɛ a yɛrɛ kolo la. Donc taabolo dɔ de b'a bolo, o taabolo in de b'a to ani sigida kɔnɔna na, an ka jamana kɔnɔna na, jɛkulu wɛrɛ minnu sigilen don, n'olu ye kɛnyɛrɛye baɲumankɛ jɛkulu ye an yɛrɛ fɛ yan, Ni an b'a fɔ ONG nationale, a b'olu dɔw tɔmɔtɔmɔ minnu n'a ka kuntilenna ye kelen. Donc olu de bɛ kɛ an ɲɛ n'an bolo n'an se. Donc an b'olu dɛmɛ ka kalan k'u kun, ka baara minɛn d'u ma, ka na musaka d'u ma, u bɛ se ka baara in lawaleya cogo min na. Donc Avocats sans frontières ka baara kɛ cogoya ye nin. Donc a ka projet o projet, a bɛ baara kɛ tan. A bɛ ka ca san 10 ye bi u bɛ Mali kɔnɔ, baara taabolo y'o ye. Donc o baɲumankɛ jɛkulu minnu wɛrɛ bi yan, n'olu ye an ka malidenw ye, olu de bi fara fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara lawaleya. Donc maliden wɛrɛ minnu bɛ yen, ni olu ka hakɛw burujalen don, ka se k'olu ka hakɛ lasɔrɔ ka d'u ma, ni minnu faamuyali tɛ minnu bolo, ka se ka faamuyali di olu fana ma, ka se k'u ka hakɛ sɔrɔ, ka u ka hakɛ ɲini k'a lawaleya, ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ k'u ka hakɛ lawaleya.